الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كاولين مندو أقفك سلكرا محمد صلى الله عليه وسلم أنا كصدن كيو أنا كصحابو أنا مغو تغروكو فكتا سي الكيامة جودما أما الله سبحانه وتعالى دلي akan fara o jamakulen kan doni nafama ala ko nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye doni mun b'a nafa diɲɛ kɔnɔ ani lahara ala ka yafa an ma ala k'an makoto ala k'an kan hɔrɔnya ka bɔ jahanaba tasuma ma ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an balimaw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanda kɛnɛ ka n'o de ye usulul imani fi daw'il kitabi was sunna limaniya jɔsenw a nana kuranna kɔnɔ cogo min na ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam an bɛ ala deli ala ka n ka limaniya jiidi ala ka n ka limaniya kɔrɔta ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ko adamaden ka limaniya bɛ kɔrɔ waati dɔ la i n'a fɔ finikolon mais mun de bɛ limaniya jidi baara ɲuman ala kosuma o la an ka ala kosuma caya an ka baara ɲuman caya faridaw kɔfɛ an ka nafila caya n'o kɛra an ka limaniya bɛ jidi limaniya jɔsen 6 de don i n'a fɔ ala kira y'o fɔ an ɲɛna hadisa dɔ kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam o jɔsen 6 in an kumana jɔsen fɔlɔ kan n'o de ye ka limaniya ni ala ye jɔsen 5 tɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ tugu o de kɔ o kɔfɛ an kumana jɔsen 2nan kan n'o de ye ka limaniya ni ala ka mɛlɛkɛw ye ni ala sɔnna ma a sabanan an bɛna limaniya ni ala ka kitabu jiginenw ye ala ka kitabu jiginenw a ye minnu jigi cidenw ni nabiɲumanw kan o kitabu ninnu u jiginna kun mun kama ka se k'o dɔn kitabu joli jiginna a jiginna jɔn de kan n'a ye nin bɛɛ lajɛlen dɔn a bɛ kɛ sababu ye k'an ka limaniya jiidi kitabu ninnu u jigin kun ye ka hadamadenw kanda k'u bɔ fili sira kan k'u bila limaniya sira kan ka ala jiriw la ka ala ka sariya jiriw la nin ka di ala ye nin man di ala ye a ye nin kɛ a kana nin kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nin kitabu ninnu de kɔnɔ o la fɛn mun b'o kitabu ninnu kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko sariya mais fɛn mun tɔgɔ kɔnɔ o tɔgɔ ye ko hakilina baara tɛ kɛ n'o ye o de la n'i ye kuma fɔ a bɛ ɲini fɛ k'i ka na ni dalilu ye dalilu in bɛ ta min a bɛ ta kitabu ninnu de kɔnɔ o la mɔgɔ si hakilina t'a la ala ko kira ko sallallahu alayhi wa sallam e ta t'a la ne ta t'a la i karamɔgɔ ta t'a la ne karamɔgɔ ta t'a la jɔn de b'a la ala ani kira sallallahu alayhi wa sallam o kitabu ninnu fana u jigin cogo tɛ kelen ye u jigin cogo tɛ kelen ye mun de y'a to u jigin cogo tɛ kelen ye an delila k'a fɔ yan wahiyu mun ni ala b'a ci cidenw ni nabi ɲumanw ma wahiyu nacogo fana tɛ kelen ye
wala ni wahayu na cogo tɛ kelen ye kitabu ninnu fana jigin cogo tɛ kelen ye a kitabu dɔw bɛ yen u jiginna dɔɔni dɔɔni a dɔw fana bɛ yen u dafalen de jiginna k'a di a tigilamɔgɔ ma a minɛ i n'i ka manto n ka baara kɛ n'a ye idan kitabu ninnu u jigin cogo tɛ kelen ye ni Ala sɔnna an bɛna nin bɛɛ lajɛlen dɔn nin walanda in kɔnɔ an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛ sawaba ma dɔnni nafama Ala k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye n'an bɛnna sawaba ma yɔrɔ min na o bɔra Ala yɔrɔ an bɛ Ala deli Ala k'an jidi ne fili y'an sɔrɔ yɔrɔ min na o ye an yɛrɛ ka dɔnni dɔgɔya ani shetani an bɛ Ala deli Ala ka yafa ma o kɔnɔ wala an balima alisilamɛw an delila ka kuma dɔw fɛ an bɛ segin a kan al-imam ibn al-qayyim rahimahullah a ko mɔgɔ tɛ dugukolo sanfɛ mɔgɔ mun y'i bonya ka tɛmɛ mɔgɔ mun y'a dusukun dayɛlɛ karisa n dusukun filɛ mun ka di ye a sɛnɛ a kɔnɔ o tigilamɔgɔ de y'i bonya wa e fana kan k'o tigilamɔgɔ bonya i b'a bonya cogo di i bɛ Ala ta f'a ye i bɛ kira ta f'a ye mɛ ka ni dungo f'a ye dɛ n'i y'o kɛ i y'a janfa a tigilamɔgɔ dar'i la k'a dusukun dayɛlɛ fɛn mun ka di ye a sɛnɛ a kɔnɔ e taara fɛn wɛrɛ dɔ kɔnɔ mun tɛ Ala ta ye mun tɛ Ala kira ta ye i y'a tigilamɔgɔ janfa diɲɛ kɔnɔ a dar'i la mɛ e y'a janfa lahara dɔ Ala bɛ ɲininka dɛ wa an b'o de la nin waati in na mɔgɔw de bɛ sigi ka Ala ka diinɛ lagosi ka kira ka diinɛ lagosi diinɛ baara ɲumanw k'o bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔ mɛ manamana kow k'olu de kɛ diinɛ ye o bɛ k'a fɔ jɔn de ɲɛna mɔgɔ minnu sigira k'a fɔ n dusukun dayɛlɛlen filɛ Ala ka diinɛ sɛnɛ a kɔnɔ e ma se ka taa foyi fɔ mɔgɔw ye fɔ manamana kow lahara Ala bɛ ɲininka a la dɛ o la Ala ye dɔnni di mɔgɔ minnu ma koba bɛ yen lahara dɔn de n'i y'a lase a lasecogo ɲuman na i na hɛrɛ sɔrɔ i ɲɛ mɛ n'i y'a lase cogo dɔ la mɔgɔw k'i kanu bɛɛ lajɛlen k'i kanu mɔgɔ kana sɔrɔ mun b'i kɔniya n'o kɛra a dabila nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen m'u kanu cidenw bɛɛ lajɛlen m'u kanu n'i ko k'i bɛ Ala ka diinɛ in lase gɛlɛya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ nɛnini b'a la fanɛni b'a la banini b'a la a dɔ la u b'i gɛn ka bɔ i ka dugu kɔnɔ a dɔ la u b'i don kaso la nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ mɛ ne ko de i k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen nin dungo de fɔ i ni mɔgɔ kana bila ɲɔgɔn na e tɛ ka Ala ka diinɛ lase e bɛ ka fɛn wɛrɛ de lase o la an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin nin yɔrɔ in na ka sabu kɛ nin jamakulu mun sigilen bɛ yan u ma sigi yan k'a fɔ ko anw bɛna fɛn fɔ yan fɛn min ma deli ka fɔ mɛ ni mɔgɔ dar'i la kana sigi k'i ka darisu lamɛn ka dusukun dayɛlɛ ko fɛn mun ka di ye i k'a sɛnɛ a kɔnɔ i fana ka siran Ala ɲɛ i ka fɛn fɔ a tigilamɔgɔ ye mun sabatira dɛ n'i m'o kɛ i y'a tigilamɔgɔ janfa dɛ n'i m'o kɛ i ye Ala janfa i ye Ala kira janfa sallallahu alaihi wa sallam i kana fɛn fɔ dalilu tɛ fɛn mun na wa i fana kana maloya k'a fɔ i bɛna fɛn fɔ mɔgɔw ye mun ma sabati dɛ ayi maloya t'o la n'i maloyara i bɛ k'i ka jahanaba labɛn diɲɛ kɔnɔ yan kana tiɲɛ ye k'a to yen wa kana maloya ka fɛn fana f'u ye fɛn mun tɛ sawaba ye k'a fɔ n'o ɲininkara nin na hali ni sawaba tɛ i jɔ n k'u nin dungo fɔ n'i y'o fɔ olu bɛ baara kɛ n'a ye a kɔlɔlɔ bɛ kan lahara don Ala b'i lajɔ baara la dɛ an bɛ Ala deli Ala ka an bɛ sawaba ma an bɛ don walanda kɔnɔ n'o de ye ka limaniya ni Ala ka kitabu jiginnenw ye n'a fɔra kitabu jiginnenw a dɔ la anw b'a miiri cogo dɔ la i n'a sɔrɔ o tɛ mɛ n'aw yɛrɛ ɲininkara ka limaniya ni kitabu ye kitabu yɛrɛ ye mun de kitabu nin yɛrɛ ye mun de Daramɛ jaabu bɛ yan ko Kulubali tɛ yan Daramɛ bɛ yan n'a fɔra ko kitabu kitabu ye mun de awɔ o ye kitabu dɔ de tɔgɔ ye mɛ kitabu in yɛrɛ fɛn dɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ko kitabu fɛn kelen tɛ fɛn minnu fɔra cidenw ye k'u kana fɔ awɔ Ala ka barika dɔ la o y'a dɔ ye mɛ an ma dafa dɔɔnin o fana b'a kɔnɔ
idan etayin ko kan intayin dafa me dore ba ko falsa aha alayhi salam aha aha bonan ko seben fe ado seben nana ado seben dugolo sanfɛ ya aha aha ulu lasagona kɔnɔ aha awo aha aha ka kuma ɲɛna kosɛbɛ ala ka barika don ne la aha kuma wɛrɛ bɛ wa si karamɔgɔ si i mɛna lamɛnni na sa dɛ aha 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 kumaw ɲɛna kosɛbɛ nin kuma ninnu n'an y'o fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an bɛ bɔ ni résultat ye n'a fɔra kitabu o de ye gafe minnu n'u ye farali kɛ ɲɔgɔn kan ala kumakanw na gafe minnu ye farali kɛ ɲɔgɔn kan ala kumakanw na ani sariyaw walima nabi ɲumanw mais i b'a sɔrɔ ala ka yamariya de bɛ kumakan in kɔnɔ a ka sariya de b'a kɔnɔ kɛ u kana nin kɛ nin dagalen do nin ma daga nin haramuyalen do o la gafe ninnu ye o ye k'a sɛbɛn yaktubu a b'a sɛbɛn kitabatan o de ye ka sɛbɛnnifɛn caman fara ɲɔgɔn kan mot dɔ bɛ yen fɛ mot dɔ bɛ yen fɛ k'o fara ɲɔgɔn kan o ye phrase ye ni phrase cayara k'a kɛ kuma caman ye ka kuma ninnu tila k'u kɛ sɔrɔnw ye walima k'u kɛ ayaw ye i n'a fɔ kuranna sɔrɔnw b'a kɔnɔ sɔrɔn ye mun de ye n'an ye kuranna fan dɔ don daminɛ yɔrɔ b'a la laban yɔrɔ b'a la tɔgɔ kɛ sɔrɔn non titiri tɛ dɛ titiri bɛ aya dɔ bɛ titiri b'u la mais o tɛ sɔrɔn ye sɔrɔn ye kuranna fan dɔ daminɛ yɔrɔ b'a la laban yɔrɔ b'a la tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la segin a kan sɔrɔn kuranna fan dɔ daminɛ yɔrɔ b'a la tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la n'i y'o dɔn dɔrɔn i lafiyara sɔrɔnko la idan kitabu ninnu fana nin caman de b'a kɔnɔ wa kitabu mun jiginna ala kira kɔnɔ o de ye kuranna in ye an bɛ base o de kan o dafa sɔran joli b'o kɔnɔ sɔran 100 ani sɔran 14 bon sɔran o sɔran bɛ yen i b'a sɔrɔ laɲini bɛ sɔran in jiginni na dɔw bɛ olu bɛ kuma kiriw kan i n'a fɔ madina sɔraw dɔw bɛ kuma ala kɛlɛbanciya kan ani laharadɔn ani cidenya ani nabiɲumanya ani alijinɛ ni jahanaba o caman ye magan sɔraw ye idan n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sɔran 100 ani 14 ani fɛn mun b'a kɔnɔ o de bɛ wele ko kitabu ko kuranɛ a bɛ wele ko kitabu a faamuyara idan nin de bɛ wele ko kitabu ka sabu kɛ fɛn caman bɛ yen sariya kuma la an b'a fɔ dɔrɔn ka tɛmɛ mais a ka kan n'an y'a walawala mɔgɔw ye siɲɛ kelen dɔrɔn u tɛ fili tuguni n delila ka fɛn dɔ fɔ yan mɛlɛkɛw ka définition na dɔ delila ka n wele sunkalo in na k'ale ye darisu in lamɛn a k'ale tun b'a mɛn mɛlɛkɛ mais définition mun fɔra la dɔrɔn i b'a fɔ k'u jɔlen bɛ ɲɛkɔrɔ yani i b'u dɔn u ni fɛn mun ka kan ani ni fɛn mun ka kan an kan k'u mankutu ni fɛn mun ye an man k'u mankutu ni fɛn mun ye o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ bon définition kɔnɔ arabukan na u b'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen fo bɛɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ an yakuna jami'an mani'an a k'a sɔrɔ définition in kɔnɔ a fɛn in a mankutu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ foyi tɛ bɔ a kɔnɔ
ina fo anya meleke uta fo chogomna ani kitabu munu nolu fora ne kitabu munu flene kalimaniya nuye wajibi do limaniya josemba do wa dina lasli fana do adamaden ka limaniya tse ka sabati chogoshila fi ka limaniya ni alaka kitabu jiginew nye munu jigina cidenw ka kitabu nu ango u jigin cogo te kelenye kada mun de ka ay kuma do fo kuma damne la kitabu nu jigin cogo te kelenye ka sabu ki kada ka wahyu na cogo te kelenye wahyu na cogo te kelenye do be ala kuma no lu yere fe ina fo nabillahi Musa ala yi tawrata sebena tege ako kitabu mene ikatana yi adafale ka dama tawrata dafale ne jigina nabillahi Musa ka cidenya ala ma mo chama de ako ya Musa inni istafaytuka ala an-nas bi risalati wa bi kalami ala ko Musa ma yere be kalame ne yi sugandi ni kuma nyogonya yi ani kike cidenye fa khudh ma ataytuka kitabu mun ne ala ya sabe amene katana ka barakane yado ta ko ni ala de wo foye ala yero kuma nyogonya mais adobe iba soro jibrila de be ale ni ala che ina fo ala kira sallallahu alaihi wasallam qur'ana yin jigi jogo wado fana be ala ba keru atigila mogo duskuna ka soro meleke ka sirate ka soro ma kuma nyogonya mais aba famiya directement ka bon ka fo nimbora allah subhanahu wa ta'ala yoro idan wahyu na jogo sabai allah subhanahu wa ta'ala ku وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء أكاتب فرسوكوتية على كوتية لموك من يتفونا كده وحي أو من وراء حجاب والما على كاتية لموك من me hijabu bu ni ñogonce ati alaye ina fo nabillahi Musa ina fo alakira ina fo Adam ala yulu be kuma ñogonya me yala wi alaye wa ala ko lantarani awtene ko te jien kono me lahara aw be ñe kuma na muna alaye nabillahi Musa ke ciden ka tawrata sebenate ke ka Adama Musa ko cogodi ale nema mun soro aba fe ka fen were soro mun ka cakate moka qala rabbi arini anzur ilayk akunti yala mba fe kiye nyena ala ko Musa lan tarani itsekanye ay itsekanye adama de ibe fe mu nyine ni yo soro ibe mu were nyini mu mo sanfe kuma na muna ala Musa kuma nyoya ka tawrata dama Musa ko ijo fen were be mun gafsa ni mbede ako ala mba fe kiye ala ko lan tarani itsekane ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني مكلين فلده نعلم نكبكو دوجي كلينكا نا سبتيرا إبنيه من نام السبتي إتنيده فلما تجلى ربه للجبل كمنا منا ألا يايرن نورو دو دا كلين سانفه جعله دكا كلين چيراكا پره كاكي مغموغي وكلم كمنا منا وخر موسى صاعقا نبي الله موسى كرنا فلما أفاق كمنا منابرا يرى كلامه أي على يا فدلي أي أدون كافو على دلي فين دولا أكمبانغا فين مني نقالك ويمونه كافا بافك عليه إذا نبي الله موسى عليك تشيدنيا على يريا فايتا نيك تشيدنيا وأهي التوراة السبع الدفلك عدي نبي الله موسى أكو يرد له وأخذ الألواح أكو أي اللوحة الواح دون بغدوكو توراة سبنكم مودكونو دو فنكو أي وفنا يغفورين على يودي موسى ما وني التوراة تكلني أمنو فمي نفع إن شاء الله تعالى إذن واحد ناتشكو يسباي
ona cogo saban an b'o fɔ k'a dalu fɔ k'a da kan ka sabu kɛ mɔgɔw sɔrɔla minnu ko k'olu ni Ala bɛ kuma mɔgɔw sɔrɔla minnu ko k'olu taara Ala yɔrɔ anw ma Ala bonya dɛ anw hadamadenw an n'an ka Ala sɔsɔ in bɛɛ lajɛlen Ala ye ko mun gɛlɛya a ma fɛn mun kɛ ciden bɛɛ lajɛlen ye e ka ja farinya k'o kuma fɔ k'o danbe ka taa Ala ma yala o tigilamɔgɔ tɛ siran a bɛ k'o fɔ so mun kɔrɔ so in kana bi a kan wa Ala ko wa ma qadarullaha haqqa qadrihi u ma Ala bonya Ala ni bonya mun ka kan wahayu na cogo saba de don an ka saba in kalan an ka dalu lamɛn an ka tila ka galontigɛlaw ka galon da u ɲɛ kɔrɔ Ala ko wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan a tɛ bɛn farisogotigi ye Ala k'o kumaɲɔgɔnya fɔ n'a kɛra wahayu ye ni mɔgɔ min ko Ala y'i kumaɲɔgɔnya an bɛ ɲininka yala wahayu de jiginn'i kan wa n'i y'o fɔ i kafiri la wahayu dɔrɔn n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ tɛmɛ Ala ni mɔgɔ cɛ o de la kira ko sallallahu alayhi wa sallam inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ahsinu fi talab ako Jibril alayhi salam a y'a kɛru ale Ala kira dusukun na k'a fɔ ni si tɛ yen k'a bɛ sa k'a sɔrɔ Ala ye fɛn mun sɛbɛn a ye garizigɛ f'a k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ye sira Ala ɲɛ a ka garizigɛ ɲini sira ɲuman fɛ n'i taara ɲini sira wɛrɛ fɛ mun tɛ sira ɲuman ye Ala ye fɛn mun sɛbɛn i ye i tɛ fɛn sɔrɔ fo n'a kɛr'o ye ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i yɛrɛ lafiya ni mun kɛrula Ala kira dusukun na ni wahayu de a y'a dɔn k'a fɔ nin bɔra Allah subhanahu wa ta'ala de yɔrɔ o la dɔnnibagaw ko nin yɔrɔ in na dɔ wɛrɛ fana bɛ o bɛ fara nin kan o de ye cidenw bɛ sogo mun ɲɛ o ye fana ye wahayu ye Ala de y'o kɛr'u dusukun na k'a yir'u la u ka sogo o ye wahayu de o misaliya dɔ ye nabilahi Ibrahima alayhi salam a k'a denkɛ ma inni ara fil manami anni adbahuka a ko ne y'a ye sogo la k'a fɔ n bɛ da k'i kan tigɛ k'i kɛ lahiya ye o sogo mun filɛ nin ye Ala ka wahayu de don Ibrahima alayhi salam a y'a dɔn k'a fɔ wahayu don a y'a laɲini k'a b'a exécuter Ala ye mun de kɛ Ala ko wa fadaynahu bi dhabhin azim a ye denkɛ in kumabɔ ni saga belebeleba dɔ ye k'a di nabilahi Ibrahima a y'o faga idan nin yɔrɔ la an y'a dɔn k'a fɔ wahayu don ka sabu kɛ ale y'a ye sogo la a ko k'a b'a pratiquer Ala y'a kumabɔ ni saga dɔ ye wa kadhalika alakira sallallahu alayhi wa sallam a tun bɛ sogo minnu ye wahayu daminɛ waati la nin bɛɛ la cidenya daminɛ waati la nin bɛɛ lajɛlen tun ye wahayu ye ka bɔ Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ idan wahayu sira fɔlɔfɔlɔ o de ye Allah subhanahu wa ta'ala a ka kɛruli kɛ ciden walima nabi ɲuman dusukun na fɛn mun ka d'ale yɛrɛ ye nabi ɲuman in b'o dɔn k'a fɔ o bɔra Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ o de la Allah subhanahu wa ta'ala ko illa wahyan o y'a fɔlɔfɔlɔ ye a filanan aw min wara'i hijabin Ala k'i kumaɲɔgɔnya lakin fɛn dɔ banamin bɛ i ni Ala cɛ i tɛ se ka Ala ye i n'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam sanayɛlɛn su a ye Ala kumaɲɔgɔnya seli kibariya la kuma tɛmɛna ni Ala cɛ ani fɛn wɛrɛw o kɛlen na kira sallallahu alayhi wa sallam an b'a Aisha ɲininkara yala kira ye Ala ye wa a ko nurun ala nurin anna yarahu a ko nɔɔrɔ dalen nɔɔrɔ kan a bɛ se k'a ye cogo di Ala ye ɲɛ minnu da diɲɛ kama o tɛ se ka Ala ye mais lahara ɲɛ minnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ o ɲɛ in de bɛ se ka Ala ye kuma in faamuyara ni ɲɛ minnu b'an na yan u danna diɲɛ de kama mais est ce que ani nin ɲɛ ninnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ wa ani jumɛn bɛ don nin de bɛ don wa nɔrɔ a ɲɛ bɛ kan na mɛnɛ mais ɲɛ in minnu b'an na yan olu de bɛ don wa walima Ala b'u falen a bɛ falen cogo di k'u bonya k'u kulo
mashallah ala ka barka do ila jamaduma kamara ni ya nyone ne kagolo abe ngono kul walla kado ay kamara mashallah ala ba yele ma cugo mun kada leere ma abe yele ma cugo di o ma fanye ante do kono menye munun dara jede kama o nyente ka alaye wadla Allah subhanahu wa ta'ala ko fi surati al-an'am la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir ni ala yambe do aljina kono ala ka anke aljina kono de o watila ala be fanga di nyennuma anye ala soso mun fulani nyennu nyew bela jelembe effacer ka ba kono adama de nye mémoire lamande do ye fen wo fen fle ga kora be ba kono ima watila ni nyetu ide la ga fem ga kora ni mirla la dora imagine ni nyekoro femu kera ye fen wo fen ya be ba kono amisalate ko camera sa camera ni nye difference bu ni nyogonche ay fen fon fle ima ko bala dore be sengi bala segi abaye de la ka fendo e ka kora mena iba fe ki yakili jigala nyetu ko don e kam miri don dra be jonya koro idan anye ala soso mun ke nanyen ye nanyo ni nyeyo aresire ayi o tedo aljina kono ala bobe e fasaka ba kono ka sabu ke wonye nye femmu nye jina kono o manka alay ala ka sanu wanambe do aljina kono ala ban saniyade ala ban saniya wala ala kira sallallahu alaihi wasallam ama ala yushina me ay ala kuma nyoya wa kadhalika nabillahi Musa ala ya kuma nyoya kaka chide ya fa ka taurata dama wa kadhalika fa Adam ala ya kuma nyoya ako fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin mana muna Adam ay ala soso Allah subhanahu wa ta'ala ay ana furumuso bela jigin kabo aljina kono aljina jumendo kuma chaman bola antena do kono o kelena ala yutubu nyina fe wa yutubu kuma de fana fay fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin adamu ye kuma ubenyo ya kuma munum bora ala yoro ala yere kuma infay ayame atlalaka sigaka ala ya farama fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi atubira ala ya katubu minhu idan ala kuma nan no fa idan uluka wahyu kera kuma nyogonya yi uni Allah subhanahu wa ta'ala wadla lako aw min wara'i hijabin asabana aw yursila rasulan fayuhiya ilayhi bi idnihi ma yasha walma alaka cidenci o cide ma walma onna bin nyumma ala yi cide mu fa ya wajume o yemelekede aw yursila rasulan walma alaka meleke cidenci kata adamaden cidem ka sabu ga alako aya were kono alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan ala mu yemeleke o ka cidenye kata kaddan fewma wala o melekei no jibril alayhi salam lanyini mumbe ala bolo wati muna abo fo jibril ay o bena kafo cidenye ina fo alqur'ana ajigina dondoni adama de mako be sama cogo muna ka sharia unnati doni fokata dafa na dafa len kundira an kum se kafo ka gelanka me ala ya fle ka jigi dondoni amma ko be muna ne kiri mun na wati muna ni mo ta do ala yere se ka jabi ala ba fakira ma yasalunaka ubini nyininga no nyininga ajabu yene ni mbele jenen kera dondoni fokata adafa mena be kun jiginanga tlekele akume gele ade tawrata dafalen dira musa ma kaka di bani israila ko baraka nayi agele rawka musa ka mo fana ulukun ga girin katama ala kira manton ka sallallahu alaihi wasallam odla ala yaye kafo aka fe injigi dondoni odna fa be kira manton ka wala jigina dondoni fokata dafa o jigina chogodi
ajigina jibril ka sirafa alayhi salam idan wahyu na chogo ni sabayin koson kitabu jigin chogo uye nyogo fongo nyoya ala kambe sawaba mo أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله هي على الصلاة لا حول ولا قوة هي على الصلاة لا حول ولا قوة هي على الفلاح لا حول ولا قوة هي على الفلاح اللهم رب هذه الله سبحانه وتعالى أيان يا مريا قرآن كنو أنغال لمنياني كتابو جيجنوي وكذلك على كرا صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله أو مغمن لمن يراني عليه كتوالا كراكو صلى الله عليه وسلم كدالا كفاو بس الله ركنا بجو أياو كلمن يقرأ قراني عليه ما بلا جله ورسوله أكو كلمن يقرأ قراني على كراي صلى الله عليه وسلم ما بلا جلنا ika tawhidi koloshi wati bela jele ika sunna koloshi wati bela jele ika limaniya ika kura ni alaye niya ika fabi gallanfu ika kura ya ika limaniya kura ni ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma bela jele ika kosma ika seli aka ika defa ika tuga ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam والكتاب الذي نزل على رسوله أو كلمة يعني كتابي على كتاب منجع كتشيدن كنود القرآن أي القرآن كرنجر كنغال لمن يعني والكتاب الذي أنزل من قبل أنا على كتاب منجع القرآن أنغال لمن يعني كتاب بلا جلني وكرنجر يقولوا ما أنغال لمن يعني القرآن على منجع على كرك صلى الله عليه وسلم ومن يكفر بالله وملائكته نمغو منكر فسري ولي ألما إكرا فسري ولي ألك ملكوما إكرا فسري ولي ألك كتابو جغنوما أنا كتشيدون أني دون لبا وتغلا مغو في الله مني تيان يروكجا الله سبحانه وتعالى ni aya ina akumana limaniya jɔsenw de kan a ko anw minnu ko k'an limaniyara an k'an ka limaniya kurakuraya ya ayyuhalladhina amanu aminu
akana ki kono ke mu'mini ka te finya na ki kalimani kura kura ay limani mi se ka koro abi finya na ka kura kura ima ya ala ko ala kirama sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu taqillaha ako ala kan nabi nyuma sira alanya ala kirata sira alanya akaddo fara ka ala sira ka kuma en koro de suna kira bi sira alanya odla ala ko ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati ay sira alanya ala sira tiɲɛ ka sabu ka dɔw b'a fɔ k'u bɛ sira ala ɲɛ u tɛ sira ala ɲɛ mɛ a ka kɛ tiɲɛ kan o la ala b'a fɛ ka mun de f'an ɲɛ aw minnu limaniyara limaniya mun b'aw dusukun na kuma dɔ la a bɛ lanfo kuma dɔ la a bɛ jigin mɛ a y'a kurakuraya waati bɛɛ lajɛlen i m'a ye adamaden i b'a dɔn cogo di k'i ka limaniya lafura waati dɔ la i b'a sɔrɔ i ka juguman cayara kuma dɔ la i yɛrɛ bɛ maloya ala ma wallahi o bɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la limaniya b'i dusukun na o la n'i maloyara dɔrɔn i jija i ka baara ɲumanw caya o b'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kuma dɔ la i bɛ baara dɔ kɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ma ɲuman kɛ nin ye dɛ mɛ i bɛ to tile in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i fari fagalen don i kan hali seli waati bɛ na i bɛna seli mɛ i maloyalen don ala ma kira ko k'o ye limaniya tamasire de n'o kɛra dɔrɔn i jija i ka dɔ fara a kan ala kosuma caya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar n'o kɛra i ka limaniya bɛ jidi i bɛ nafila seli caya i bɛ nafila sun caya alhamdulillah n'o kɛra i bɛ ɲinɛ o kɔ mɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ ka juguman caman kɛ mɛ e yɛrɛ tɛ a santi k'a fɔ i bɛ ka fɛn dɔ kɛ o kɔrɔ ye ko ala y'i labila dɛ n'i tɔɔrɔ kan i bɛ taa halaki k'a sɔrɔ i t'a dɔn ala kɛra k'o de la adamaden kuma dɔ la n'i ye junubu kɛ ala bɛ tɔni finman dɔ bila i dusukun na i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ tɔmi finman wɛrɛ n'i tubira ala b'a effacer ka bɔ yen mɛ i tɔɔrɔ kan e bɛ k'a kɛ i ma nimisa laban na dusukun bɛ geren n'o gɛrɛna solution wɛrɛ t'o la o de la Allah subhanahu wa ta'ala ko kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun rana yi mun ya rabu kana ka fɛn datugu ala ko fɛn de y'u dusukun datugu kun bɛ ka kojugu minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ ni dusukun datugura ka ban b'a fɔ a tigilamɔgɔ ɲɛna karisa sira ala ɲɛ ko jasa ya lamɛn ko lahara ko in tɛ ko n'a sera k'a bɛ ɲɛnabɔ dusukun datugura fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada nafigiya ni kafiriya ni filankafoya bana de b'u dusukun na ala y'u jidi bana na ودل الله سبحانه وتعالى كويرا في آخر سورة التوبة يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون مغمنو نكافرين منافقيا دبو دسكون كنو ألا بوجيدي كافرين نغني منافقيا نغلا دسكون كنو وماتوا وهم كافرون وكافر لمن بسكت علىهم إذن أنغل لمن يقرأ قرأ واتي بلجده ala ko an limani ani ala ye an limani ani ala kira ye ni mɔgɔ min kɛra fisiri wale ala ma i kɛra fisiri wale ala kira ma ani ala ka mɛlɛkɛw n'a ka kitabu n'a ka cidenw ani lahara don o tigila mɔgɔ filila fili mu ani tiɲɛ yɔrɔ ka jan Allah subhanahu wa ta'ala kama aya wɛrɛ kɔnɔ laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ako baara ɲuman dan tɛ a k'aw ɲɛsi kɔrɔn ma o kɔrɔ ye silamɛya baara dan tɛ seli ye kuma in fɔcogo ye nin de silamɛya tɛ seli dɔrɔn ye silamɛya baara tɛ seli dɔrɔn ye n'i y'o kuma in fɔ i ka tiɲɛ b'i bolo 100 kelen t'a jɛ mɛ silamɛya tɛ seli walima silamɛya t'a dɔ ye i ye nkalon tigɛ walima kuma kura mun bɛ yen ko seli tɛ silamɛya kɔnɔ fɛn dɔ ye ala an bɛ ka mun ɲini misiri kɔnɔ an tɛ taa so sa kafiriya baara tɛ ni silamɛya tɛ an ka taa so wa n'o bɛ mɔgɔ mun fana dusukun na i dar'o la wallahi wuli ka taa so
hal ni sella i ka seli tɛmɛna Ala mago t'a la k'a kɔnɔ fɛn dɔ tɛ jɛgɛ t'a kɔnɔ fɛn dɔ ye sun t'a kɔnɔ fɛn dɔ ye mun de y'a kɔnɔ fɛn dɔ ye ziyara anniversaire mawludu wari bɛ sɔrɔ la wari tɛ fɛn o fɛn na ayi mais ni jɛgɛ wari dira sisan miliyariw dira o bɛ k'a dɔ ye ka sabu kɛ adamaden ni kuma maloya t'i la i bɛ kuma caman fɔ i b'a fɔ cuubi i b'a fɔ jaasini kuma kɔrɔw bɛ dɛ ko alisilamɛya ko seli ye o de ye kuma kɔrɔ in bɛ dɛ mais bi kuma kura bɛ yen mais fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ minnu yɛrɛ sugula ni mɔgɔ dɔw ye u m'o yɔrɔ faamuya méthode dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ fil ghazwil fikri ka adamaden cerveau ko walima k'i sugula ni fɛn dɔ ye o de y'a tigilamɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ i sugulalen don n'ale ye don o don a bɛ na ni kuma kura dɔ ye k'i sugula ka bɔ Ala ka diinɛ laseli ma an k'an yɛrɛ lafiya sa kan'i yɛrɛ sugula ni mɔgɔ dɔ ye walima tɔn dɔ ye ayi e ka Ala ka diinɛ gɛrɛgɛrɛ lase mɔgɔw bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais e k'i ka ci bɛɛ kɛ karisa ko tan i bɛ video k'a kama karisa ko tan o tɛ la baara tɛ la video kɔ wa est ce que anw dɛsɛra walima kitabu minnu b'an bolo k'u lakala anw y'o bɛɛ lajɛlen lakala fɔlɔ wa e mun bɛ videomaniya la don o don radio la don o don i ye kitabu joli lakala i tilala e waati t'an bolo ka kitabu bɛɛ lajɛlen lakala a bɛ f'i ɲɛna ko an b'a fɛ i ka darisu ni misiri na wallahi waati tɛ ni se kɛra n ye kalo o kalo an bɛ kitabu dɔw ban e bɛ se k'i ka waati bɛɛ ban mɔgɔ b'a ka manamana kuma fɔ dɔrɔn e b'o jaabi e n'o ma kɛ kelen ye wa a to yen kana ta ba la mais a kɛra de minnu yɛrɛ bɛ u ka kumaw lasegin u kan olu de bɛ k'u publicité sisan u ye manamana kuma dɔ fɔ mɔgɔw t'a kalama k'i m'a ye ko karisa ye nin de fɔ e bɛ n'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw tun t'o kalama o e de mɔgɔw labɔ a kalama o ye ko to yen sa an delila ka fɛn dɔ fɔ yan kuranna hijibu 60 bɛɛ lajɛlen ni Ala bɛ kuma ɲuman kan a b'a walawala mɔgɔ minnu bɛ ta u bɛ ta yaasa n'i ma ye nin kɔnɔ i na ye nin kɔnɔ n'i ma ye nin kɔnɔ i na ye nin kɔnɔ a dɔ la i kana dusumakasi sɔrɔ a kɔnɔ n'i ma y'a kɔnɔ a ko qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi walladhina wallahi an minnu bɛ misiri kɔnɔ yan i b'i yɛrɛ sɔrɔ kelen kɔnɔ walima o tɛ dɛ mais n'a nana juguman na dɔrɔn a b'a mɔntɔ siɲɛ kɛ dɔrɔn k'a d'i ma mais Ala t'o walawala kuranna kala i k'a filɛ a kun f'a kun ni Ala sera juguman ma dɔrɔn mɔgɔ minnu ye kafiri u bɛ taa jahanama tasuma kɔnɔ a banna ye mais mɔgɔ minnu ye ɲumankɛlaw ye u bɛ taa alijinɛ kɔnɔ u ye nin de kɛ u ye nin kɛ a dɔ la i fana ka y'o kɔnɔ o la an ka filɛ an ka kuranna ta an ka baara kɛ n'a ye ka n'i yɛrɛ sugula ninnu ma n'i yɛrɛ sugula n'a ye i tɛ se ka Ala ka diinɛ lase an ka mɔgɔw kalan an ka Ala ka diinɛ fɔ mɔgɔw ye anw bɛ kiraw jɔyɔrɔw de la Alakira sallallahu alaihi wasallam fɛn caman fɔra ye n'a kun ko k'a b'a bɛɛ lajɛlen jaabi est-ce que a kun bɛ se ka diinɛ lase wa an ka jaabilin to yen nafa t'a la mais e ka ɲuman in fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn kolon in bɛɛ lajɛlen b'a faamuya o la Ala y'a yamariya an ka limaniya ni kitabu ye cogo min na kira fana y'an yamariya an ka limaniya n'a ye ni Ala sɔnna ma wala na nata an bɛ limaniya ni kitabu ye cogo min na an bɛna kuma o kan ani kitabu joli jiginna joli sera anw ma joli tɔgɔ fɔra an ɲɛna ni Ala sɔnna an bɛna kuma o kan an bɛ baara kɛ ni kitabu jumɛn ye an bɛna o bɛɛ lajɛlen faamuya ka sabu kɛ i bɛ mɔgɔ de ye kitabu fitini dɔ b'a bolo ko ne bɛ ka tawurata kalan ne bɛ ka zaburu kalan i bɛ zaburu kalan mun de la e ma kuranna kalan k'a faamuya e bɛ baara kɛ ni zaburu de ye wa an bɛ Isa ka tile de la wa an bɛ Musa ka tile de la Ala kɛra ka kuranna mun dir'i ma o kalan fɔlɔ kɛ e bɛ taa zaburu kalan k'e bɛ taa mun de kɛ n'o ye i bɛ taa ko nin wajibi ko nin bɛ zaburu de kɔnɔ ayi an tɛ zaburu fɛ kuranna da ma o b'an wasa Ala ka hakili ɲuman d'an ma ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كامل دعوكم